Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillahi annana daira kono bi ala ka je. Ya famu bi nala sonama amena kuma independence ko ka. Ko independence ko tien do wa tien tewa. Abeka ni video la no kosobe inshallah. Dusuka shiko mi fana kala anna mina independence kono. Amena dusuka shiko fana fo. Anya fo ante do fale kunkuru na de. Kasi ka jamana do nege ka bomondo anda fo de ka dabla jamana kono. Amma gote mo ka fangala. Anko ala ango kira. Anga jamana kanu o sunna de ambo fana ke fa dan. Nya fo ni politicien no yo sobe ka man sembola. Ka tu bolo ka nga wurudu ke tantan bolo ere. Mais no ma sobe ke ante sirible de ka nga jamana don dajini e jila ka nga jamana mine chogola mine chogo minati se ka famu ante se ka sirifiu. Anya mogo ye ka drapeau ta version rouge mama konta ire ya chamai ka yira Facebook ka yira fambe version rouge tali koro di kombe nga drapeau fe otawa ni kibe drapeau fe okoro kibe malidon fe sana nga version rouge ta kambe drapeau fe muna ayre te ka nyon fe version rouge ta ka yira bebo de yira version rouge drapeau ta ngo version rouge koro de ko malidon ebe drapeau fait ebe drapeau ira dien bela meti malien ñogon fait karamogo te ñogon fait commerçant te ñogon fait sénégalais te ñogon fait politicien qui répète mali machi te ñogon fait mais bébé c'est drapeau nafiga drapeau tala ka yala no ko ira ko indépendance sira dusuka sibe temo kanwa kele fila tuguni uko indépendance ko mali ka doko ko mali e sambi konondo ni duru soro ngo galomba udade Mali shi san bi duru ni konondo o ye tiɲɛ ye wa Mali bɔra kaso la Mali bɔlen kaso la o de ye san bi duru ni konondo ye c'est l'indépendance du Mali qui a 59 ans sinon le Mali n'a pas 59 ans dɛ Mali shi ka kɔrɔ ni san bi konondo bi duru ni konondo ye i y'a faamu Mali shi ka kɔrɔ ni san bi duru ani konondo ye Mali be kamini Sunjata ou kamini français o rema wolo Mali be na bena joko Mali e san biduru nu konondo Mali shite san biduru nu konondo de munu ta koro do amba fu nyana Mali ka yerema horonya ka bo kaso la kaso denya tuabu ble na jago ya fanga be Mali ka Mali do kaso la tuabu ble bobara ble ma terejugu unana toro mi da anga chokoroba ni musoroba uka o toro ko o wulila domina o de sam o wulini sam biduru anu konondo de nie sinon Mali shite sam biduru nu konondo Mali ka koroni français ayo fango fo mo ko fo mamba mena do da ko Mali shie sam biduru nu konondo galombi da de Mali be kamini lawale la sam bayiri ka Mali shio de kele fila tuguni ubala kata fleru bla anye president jamana nyamogo kata fleru bla ko boulevard de l'indépendance 22 septembre ko tala fleru bla ko ka bonya masegi ke 22 septembre kan mais 22 septembre ko be blewa est-ce que ma ban bana 22 septembre bana kamil 1968 abana 22 septembre to mi ala to rete ble fona kala nyogon nege ni ka bomondo nyogon da 22 septembre koro di don ba betlo bana ako county politique do kanye karamogo de amunu be politique do 22 septembre akoro di 22 septembre 1960 abena jeudi ma Modibo Keita ako Mali indépendance absolue okoro di Mali aka yerma horonya dafale d'État accord du fo etani jamana che français indépendance sans accord Mali ka 22 septembre koro di mais aw nana kana accord du signé Moussa Traoré accord du monnaie CFA ko signé 22 septembre be blewa indépendance absolue bewa ali sisa président me ko na Ibrahim Boubacar Keita ka ko ale nya jomu na eto abu wele kana an kalfa la accord tewa Ibrahim Boubacar Keita fana accord de défense signé indépendance ko kuma be blewa ya fa moi donc 22 septembre l'indépendance o kuma te Mali kono ble akana toka Mali na flota ka be défilé ke ble akana Mali warta ka tien ka be fatike do yara ne wele ko faso kanu ko so kule mishinani faga ko indépendance te inde ni ke mishinani faga ka Modibo Keita funaye mabba oma
mais ka mishinani faga ko Mali est indépendance ta indépendance bana ka 1960 diɲɛ bɛɛ b'a kalama u k'u ye dɔnnibaaw ye u bɛ dɔn yɔrɔ dɔw kana professeur dɔ an dogoni tɛ o ni débat ka di maa o maa y'a ka o kana indépendance absolue Mali o de ta Modibo ye o de ta accord foyi kana kɛ Mali ni Faransi cɛ mais aw nana bi ka accord ba 88 ko bɛɛ signé Mali ni Faransi cɛ a bɛ tila kana an nɛgɛn san o san an kan ka défilé kɛ san o san a bɛ sɔrɔdasiw senkolo ja défilé la san o san a bɛ mɔgɔw bila ka dumuniw tobi drapeau bɛ nɔrɔ butigiw la ko indépendance o ye mun indépendance ye an tɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye wa foyi man jugu bana na kɔnta bana b'i la mais i dalen t'i ka bana na bana bɛ maa min na maa yɛrɛ ma sɔn ko bana b'a la o bana bɛ kɛnɛya cogo di anw tɛ namara de fɛ an bɛ jɔnya la a tɛ fɛ ka sɔn k'an bɛ jɔnya la a tɛ fɛ k'o fɔ jamanadenw ɲɛna a bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ ko an yɛrɛma hɔrɔnya ta o jɔnya bɛ ban wa n'a y'a fɔ jamanadenw ɲɛna k'an bɛ jɔnya la ko indépendance tɛ yen k'a banna an bɛ kɛlɛ de kɛ ka Faransi gɛn ka bɔ yen ka an ka indépendance ta maa bɛna mɔgɔw nɛgɛ ko indépendance tɛ yen a bɛ mɔgɔw nɛgɛ ko yɛrɛma hɔrɔnya tɛ yen an bɛ to ten ni jɔnya bilen na fo ka taa se diɲɛ wuli ma o bɛna ban don jumɛn o de la fo banabaatɔ k'a dɔn fɔlɔ k'ale man kɛnɛ o la a b'a ka bana fura ɲini mais ni maliyɛnw n'an m'a dɔn k'an bɛ jɔnya la an ka jɔnya tɛ ban dɛ f'an k'o de dɔn bon faama minnu b'a la ka jamanadenw nɛgɛ nin kan u k'o dabila u ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna indépendance tɛ yen indépendance absolue 22 septembre 1960 indépendance min tala c'était l'indépendance absolue jamana dɔw ye indépendance avec accord olu y'o ta mais Modibo ye min ta 22 septembre o ye indépendance absolue de n'a ma ɲɛ k'a bɛ taa fleur bila 22 septembre monument kɛrɛfɛ o ka taa sɔrɔ fɔlɔ indépendance absolue b'an bolo mais accord ba 88 signé don a b'an tɔɔrɔ ko indépendance min yɛrɛ kɛra a bana yɔrɔ i b'o dɔn wa an ka ɲina fête yɛrɛ kuma cɛ an ka président bolo yan a kuma cɛ parce que fête wula fɛ Faransi président o de ye an ka président wele diyagoya ka taa Nations Unies ka réunion na nin ye ne bana dɛ i ma n fari fagalen ye wa n banana dɛ Nations Unies diɲɛ jamana bɛɛ ka tɔn ka ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ Nations Unies ma se ka Mali invité ka invitation di Mali ma ko jamana do k'a wele Faransi président de bɛ Mali invité o kɛnɛ kan cogo di Faransi président de bɛ Mali wele o kɛnɛ kan cogo di o bɛ se ka kɛ cogo di Faransi ka réunion do wa Faransi ta do wa ni ma da la segin ka taa arajo lamɛn an ka arajo chaîne de mɔgɔw arajo national mɔgɔw tɛ journaliste ma maloya ka nin kuma répéter siɲɛ fila ko le président Ibrahim Boubacar Keïta a participé à la réunion, haute réunion de la Nations Unies sur l'invitation de son homologue français. Quand Ibrahim Boubacar Keïta à la Nations Unies qui a réunion Keneka, Jode ya wele Nations Unies ma wele de Jamali era donité Nations Unies kono. Jamali era donité fi. Franci de a wele ko Franci préfet donato fle. Franci de anga président wele kata. Et puis on a quoi ça un indépendance qui a sorti ma fait quoi président de l'Amérique pour la Nations Unies qui a réunion là Nations Unies ma président wele faut France ka wele France est qui pour nous ko fanyana ni yora e ambana président ka boka discours ka nga ni yora fama ma fo fama la ni Nations Unies dia jamana backup tondo jamana ne jamana e be wele ne be wele choga di France de be e wele an wele o b'a yira ko anw dɔnni tɛ Nations Unies kɔnɔ o b'a yira anw jatelen don comme Faransi ka quartier dɔ ou bien Faransi ka préfecture dɔ anw bɛ ten de monsieur le président i kun man ka taa nin na dɛ fo an ka dɔn ko an bɛ François ka président tɔgɔ bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ Macron nin denmisɛnnin fitinin de ka anw ka cɛkɔrɔbaw wele ka taa nin kɛnɛ kan tiɲɛ na an ma se ka nin yɔrɔ faamu a dusukasi banna fo jamana ko in ka ɲɛfɔ an ɲɛna an ka dɔn ko min bɛ en réalité fɛn min bɛ f'an k'o de dɔn. An tɛ se ka to san o san ɲɔgɔn nɛgɛn na o san o san galonba tigɛ la indépendance tɛ yen Faransi bɛ se ka anw wele Nations Unies kɛnɛ kan cogo di il nous invite pourquoi la France est un pays le Mali est un pays à part si la France a été invitée le Mali doit être invité aussi en tant qu'un pays souverain mais cogo di Faransi de bɛ anw wele Mali wele k'a ka taa o kɛnɛ kan Faransi ka réunion do wa ni réunion dɔ de kun do Faransi kɔnɔ ko Faransi ta do Faransi y'an wele an bɛ taa o la mais fɛn min bɛ kɛ Amérique Brésil kunkanko do la forêt amazonienne forêt kunkanko do Faransi ka poutre t'a la
Faransi welela do ba an wele cogo di. Donc on ye jamana to de wa. Ça on peut pas comprendre. Ala kani sababu madrasatu sakina kuma do na mbeta ambese. Ima kabatu nuni wa. Nya fo don do na mbo. Na mbola dron ay sakina be jigi siga ko to la kana siga de ya fama wa don do na mbola ambe kangarda la al bi don do na mbola o don dibi be don atemeni kay ku bolo nyinu taye ala kani sababu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun mama konta ambi fana fu dante foli mina professeur Ibrahim Sanogo de sera kono miketana daira tu sakina kono 00223 78 31 0588 ame nyona ote kele bankanye anya vo le recul du mouton n'annonce pas la fin de la guerre ame recul mun ka ote kele banto yede awa ala kani sababe subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin